Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu sabiqu lil khalqi nuruhu la ilaha illallah wa rahmatul alamin zuhuruhu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambi ala tanu ka ala fo ka ala wali mando ka zigri plisi kanumbani alla jaba befo malikono ani malikoka akoni jamukan mandi no de doni bloy ambe akanumba befo ani partageru ani kramo baw fenfebe no osole no jamukaina anga fulibi belajele. Alhamdulillah oni abal makani awdenga do Sheikh Mohammed Kulubali no ba fo basegu kabo bamako folu temenen ko fe amina kumani awye femme kambi ode Allah Taala e doni min di nabi mawni kirawma ani ka fara ala to werewka ode doni jumay ode sikoy fenye Allah Taala ka lonin dile klanje de sikoy nabi nyumaya adafalan do sikoy armade nibi soko obayira ka fo ko dorebe ikunka ibina misro wala ma minisro ibina minyi wala ma mimina iye ima akara herei wala ma akara toroi mogo chama ne be anwele ka fo nsurani na akorofonyi sarka jumembala jiri jumembala nkanga munke nkanga mu aketogodi ebta soro ye ala dili chama ke ala dili nuira la ala dili nkanyima wala ma ala dili mayima siko mi nibi gidaka snogo soko imbe ga fie karsa bi kan bara minke akainte anyana bora wala ma amanyana bo soko de biskan befie karisa ni sarakati mbo nota ni kuyi mini soro soko de biskan befie karisa ibiga hamini kumina tani karsa fe soko de biskan belajiri wala armade oriko so nabi nyumaya loni doru kadaka nabillahi Yusuf akan nabi ma bidama tugumina asura de aya fai so en koro fai akala kay realiser okmana obi ambi fe ka ira maula bebe se ka don togo mina ka don afo doni blo kononana mogo de be ni isora e mana so dunia fena ni en contacter ka fanyi nsora ni la okmana koro mimbi o sogo ina ambo fi so bet se ka wala planto sanfe okmana sarga mimbi o sogo fenela o fenebe foye sogo fenela abi depan fene aramade isura yani kasnogo baw kada kasnogo bin aramade ngai bi dagla hon kan kasnogo bin ima kasreti yere kalama iddato la ki daykin kereka wala ma ki dakija wala ma ki dayman kereka nim bebe sogo korola mo min be na ba dakin kereka o tikila mo ka sigo ani mo min be adda anyman kereka o ka sigo ani mogo mbe adda ka jan o ka siko ani mogo mba adda akonoka o ka sogo o ni shi koroti kilini mogo mi ji min ka da o sogo ani mogo mi dumini doke dumini gima don du ka da o sogo ani mogo mi fene be kodo kanu bila kodo janye bila kodo kadiye ko soro akera ika entreprise do soro ka do ka barake isura ola o korobedi akera enye bolme musorofe wala ma enye bolme cherofe be faki furu kanuya bi nache wala ma biga kanuya ni inache ibika hamina ibidana ikono wotikila moka sogo ani mo mbi tunga fe papier ko ri bika dekun kujugu mabbe alibi da datola papier ko hamini bala no tigi sugura okmana ni be koro de be ni belajile ni akoro do ko so ni sugura ambi ninga ye munike we kun datola yani sno kana yida parti du mega abi famu okmana ambayin ala fala kan be sabama o ko fami min fo mo ye ni sugura sugo mi yere adon ka fo ni sonja sugo de yani ka kuma mo fe ni bi fala ka sugo inke ko mi yayi to ko mina kana ima otugula ni kunna ka bos no la dron ibe Allahumma salli imana si Allahumma salli fon fena ibo kala shin sabani e chai ni muso iba kala shin nani iba munyela
n'i y'o mun ɲɛ la i sogora o sogo la cogo min na a bɛ n'i ma o cogo la komi filimu a bɛ faamuya sogo dɔw bɛ yen i b'i sogo la i bɛ ka ɲɛnamaya kɛ k'a ba i ta ye bilen o tuma na e bɛ fɛ i sogora fɛn min na hɛrɛ don e yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛna nin nisɔndiya ko de misali la e sogora k'i yɛrɛ ye voiture kɔnɔ étage jɔlen bannenw kɔnɔ o tuma na e bɛ fɛ a ka kɛ o kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ la n'i kunna dɔrɔn yan'i ka kuma mɔgɔ fɛ dɔrɔn i b'i tɛgɛ fila gɛrɛ i da fana i bɛ Allahumma sɔli kalan a mana kɛ suratu fɛn o fɛn ye nka dɔnnibaw kumana suratu min kan ka caya o de ye suratul fatihi ye nka bɛɛ tɛ se o la o tuma na i bɛ se kira kan sɔli min na i bɛ o kɛ k'a ɲini Ala fɛ ni Ala kɛra bonya ye ni sogo min ni e bɔra la sisan Ala ka a sogo kɛ réalité ye i ka se k'a ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a mun ɲɛ la a b'i faamuya sogo min fɛnɛ bɛ yen fɛnɛ i sogora i siranna f'e yɛrɛ wulila ka sɔrɔ i fari ka kalan i sawsawra i yɛrɛ siranna i jɔrɔla i t'i fɛ sogo in ka kɛ i daji fɔlɔ i b'o tu i ka kogo kan ka sɔrɔ ka awuzu billahi mina shaitani rajim fɔ ka sɔrɔ ka Allahumma sɔli kelen fɔ o sogo kelen o t'i sɔrɔ a bɛ faamuya yanni i ka a kɔrɔ yɛrɛ dɔn i dara ka sunɔgɔ i sogora i balila k'a ye wulujugu b'i kɔ wulufinmanw b'i kɔ walama murutigiw b'i kɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wulu b'i kɔ kɔni sogo la o kɛnɛ kan wulu b'i kɔ o tɛ hɛrɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ murutigi b'i kɔ sogo la o kɛnɛ kan o tɛ hɛrɛ ye nka e sirannen wulila o tuma na o yɔrɔ bɛɛ n'i ka kuma mɔgɔ fɛ i bɛ i daji fɔlɔ i b'o tu i ka kogo kan ka sɔrɔ k'a fɔ awuzu billahi mina shaitani rajim ka sɔrɔ k'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salim i b'a mun ɲɛla siɲɛ 3 n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye siɲɛ 4 yanni k'a sogo kɔrɔ dɔn o sogo kelen kɔni juguma fɛn o fɛn bɛ a la daliba masala b'o ta ka bɔ i kan ni Ala kɛra Muhammadu hɔrɔma ye sɛtana minnu b'a la fɛnɛ Alahu taala bɛ olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o kɔfɛ an bɛna n da don sogo fitinin damadɔ la mɔgɔ min bɛ yen i sogora ka ji kɛnɛ ye kuma bɛɛ e bɛ to ka da i bɛ sogo ji kɛnɛ de la o b'a yira o tigilamɔgɔ ale dali dolo o bɛ ji de la a tigilamɔgɔ garijɛgɛ a bɛ se ka kɛ président ye a bɛ se ka kɛ ministre ye a bɛ se ka kɛ député ye a bɛ se ka kɛ maire ye a bɛ se ka kɛ chef de famille don n'a nataw la n'Ala ye si di a bɛ se ka kɛ hɛrɛbatigi dɔ ye a yɛrɛ tɛ a ka hɛrɛ yɛrɛ min dan dɔn a bɛ se ka bonyabaw sɔrɔ quartier kɔnɔ a bɛ se ka nɛɛmabaw sɔrɔ nka a tigilamɔgɔ fo a ka Ala deli dɔw de bɛ yen a k'o de kɛ a ka sarakati dɔw de bɛ yen a k'o kɛ jiri dɔw bɛ yen a ka kan ka to ka k'o de la a ka bange don na waati bɛɛ yani a ka ko bɛ taa dafa ka se san 40 walama ka se san 35 ma wala san 30 ma o kuma na o tigilamɔgɔ ka ko ka bon kosɛbɛ o tigilamɔgɔ dolo girin don wa caman na a tigilamɔgɔ dolo ye dolo musoman de mɔgɔ min bɛ yen kuma bɛɛ bɛ sogo tasuma la o tigilamɔgɔ fɛnɛ garijɛgɛ kuma bɛɛ bɛ taa sɔrɔ wari buguniw de bɛna a ma nka a bɛna a ma fiɲɛ sira de fɛ telefɔni sira kuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ wari girinman de bɛna a ma a bɛna a ma telefɔni sira de fɛ nka toujours barrière de bɛ ani fɛn cɛ hɛrɛ nali cɛ an b'o de fɔ mɔgɔw ye Ala ye danfɛn o danfɛn da Ala y'i da ni hɛrɛ dɔ de o kuma na hɛrɛ in e ka se k'a sɔrɔ o bɛ sɔrɔ mun de la i ka wuli ka jɔ o de kosɔn Ala b'a fɔ an ye a ko fattabi'i sababa likulli shay'in sababa a ko a ye wuli a ka sababu sɛgɛrɛ ko n'i y'a ye k'a bɛɛ lajɛlen ye sababu de diɲɛ fɛn foyi tɛ yen ten diɲɛ fɛn foyi t'a yɛrɛ ma diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a ye diɲɛ kɔnɔ sababuya dɔ de bɛ a se yen o kuma na a ma da o fɛnɛ ma a ko ud'uuni astajibu lakum a ye ni Ala deli n b'aw jaabi o kɔrɔ de ye jumɛn ye a m'a fɔ silama a m'a fɔ kafiri a ko cogo di a ye ni Ala deli ne b'aw jaabi o kɔrɔ di e min sigilen don k'i bolo da i sen kan ko nin ye nkalon de ye ninnu ye fu de ye ni somme des histoires ninnu ka tɛmɛ k'a fɔ ko ninnu ye kuma gansanw de ka tɛmɛ kan'a kɛ wuli k'i jɔ i ka kow ɲɛɲini wuli k'i jɔ i ka mouvement kɛ Ala bɛ t'i bɛɛ ka sababu ma Ala ye danfɛn o danfɛn da Ala ye hɛrɛ dɔ da i tɔgɔ la i ka se k'i ka hɛrɛ in sɔrɔ i ka se ka a baara ɲɔgɔnya walama i ka kɔli i ka hɛrɛ la Ala k'a don i ka denbaya don garijɛgɛ la o kuma na ɲɛɲini de b'a to i b'i garijɛgɛ i b'a dan dɔn wa ɲɛɲini baliya de b'a to fɛnɛ i garijɛgɛ tɛ foyi y'a la fɛnɛ Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ ɲɛɲini baliya ni farifaga ma o kuma na ni i wulila ka ko ɲɛɲini
ibina nyesoro mo min be kuma be ibi sogo ibi telephone ci la o tigila mo fene korba bi o sogo ina kosobe o le beltika wala planto sanfe mo min be ali bi sogo kuma be kay aduna mobile koro do kono mobile lexiu mobile dagabanaw ni cela mo do abina muso groupe ne bado soro muso be groupe ne bay nga abina muso soro mimbe ni Allah taala e don kusaya makosobe obina alase aka herema wala ma obina furu sira ina fe wala ma kanyonya bina teme oni nyokoche ni che ay togo mina jabi mimbe ola o jabi kele be muso fene tala okmana mami mbe fene butoka sogo sola e furudi mo be ni ga furu ko gelala na ala ke dundola idale isura sola o koroba ira ko tigila mo ko obina furu soro ça dépend ni so qualité mindo ibina furu chema chemi fene yo o modèle ni so qualité mindo ni so nye so fimai ibina chesoro chemi be ni farla findo ni so nye so jamani ibina chesoro chemi ni afrika je okmana cheta bitogo mina muso fene tabiti muso tabito na cheta biti abi famia nga ama mo mbi so go falla okmana o fene korowere o kola kosobe mo mbi so go wulula mo mbi so go sala mo mbi so go miliana mo mbi so go kafa kuma beddo anyonti ka afili kolon kono o beddo anyonti ka afrika bo sanfe o na nyono mo mbi so go kuma be abe fulla batula wala ma be ga se musorema wala ma chere be ga sama okmana mo mbi so go fene aya ere ka di sara mo mbi so go fene aya e mobile ata ka sinkari mo mbi so ayre kasukono wala mo mbi so ay melati donati gala ona nyona mo mbi so ayre salle de examen kono ona nyona mo mbi so ay fene nga examen passera okmana ni bela jele mo be korbaw de la ni bela jele mo be développement de la ni bela jele mo be walwalu de la ambo o la se kan ba bela jele ma mali kono ani mali koka mo debe ni bi feka e ka so kordo bi tatemnu ko fe ni isura jina tige fɛn fɛn na ni an wele an ka nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ image ɲɛfɛ n'o de 72 40 59 75 inshallah i ka siko kɔrɔ min bi sɔrɔ a la an b'a f'i ye saraka min b'a la an b'a f'i ye ala deli min bɛ ni kan ka o kɛ an b'o fɛnɛ f'i ye n'i y'o kɛ i ka ɲɛnamaya ni dekun ye 100 ye dalba masala be 70 ta ka bɔ a la sogo borira ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa o kɔfɛ an bɛna kuma la tɔgɔ min kan o de ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu siɲɛ caman an b'a a kumakanw fɔ ka fayidaw di a la an ye a baaraw sigi sen kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u mago bɛ hasbunallahu nafolo baara la ale nafolo baara bɛ yen tile 41 hasbunallahu yɛrɛ saga de bɛ yen a daga bɛ yen a ladiriw bɛ yen ni ale baara kɛra Allah taala bi sɔn ala yɛrɛ de bɛ jɔ e ka sɔrɔ jigiya kɔrɔ wa ale de ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu e mɔgɔ min bɛ e mɔgɔ bɛ du la hasbunallahu b'a di mɔgɔ ma e mɔgɔ min bɛ e mɔgɔ bɛ ka taa jamana janw na ka taa extérieur la hasbunallahu wa ni'mal wakilu b'a kɛ e mɔgɔ min bɛ ka e bɛ fɛ ka to ka nafolo sɔrɔ nafolobaw sɔrɔ e kamana gana hasbunallahu wa ni'mal wakilu o ale b'a kɛ e mɔgɔ min bɛ i bi kaso la e bi fɛ ka bɔ kaso la ni ala ka dɛmɛ ye hasbunallahu wa ni'mal wakilu ale de b'a kɛ e mɔgɔ min bɛ furuko de gɛlɛyalen don i ma i bi fɛ ka furu cɛ ɲɛnama sɔrɔ walama i bi fɛ ka furumuso ɲɛnama sɔrɔ hasbunallahu wa ni'mal wakilu ale b'a kɛ e mɔgɔ min bɛ i bi fɛ ka baara sɔrɔ tubabuw bolo hasbunallahu wa ni'mal wakilu n'i y'a baara kɛ i bi tubabu kunsigi sisi k'a k'a la i bi to k'a mun o kumana baara tɔ bi kɛ pendant 11 jours tile 11 i bɛna nanzara baara sɔrɔ i nanzaraw bɛna projet kɛ min ni a bɛ kusaya i ma kosɛbɛ adamaden bɛɛ n'a garijɛgɛ don ala deli dɔw b'a kɛ dɔ ye a bɛ miliyɔn caman sɔrɔ nka dɔw b'a ko o tɛ tɛmɛ 10 ni 20 ni 100 kan adamaden yɛrɛ y'a garijɛgɛ de ala deliw bɛ yen minnu bɛ adamaden fɛnɛ garijɛgɛ bonya nka ninnu ye ala deliw de ye taga na t'a la n'i y'a kɛ a bi kɛ ala k'an bɛɛ bɛ sababa ma o la an bɛna fayida min di ka bɔ jamukan kɔnɔ bi k'aw bɛɛ fo o de ye fayida jumɛn ye o de ye gariya
mɔgɔ min bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ sansan nafolo ko yɛrɛ de b'e la e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ sansan o kuma i bɛ di ɲini sɔgɔmada fɛ n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la di min ni a ma jeni n'i ye di sɔrɔ i bɛ gariɲɛ kelen pe ci papiye jɛman dɔ kan n'i ye gariɲɛ kelen pe ci papiye jɛman in kan o kuma na i bɛna mun kɛ i bɛ i tɔgɔ sɛbɛn i mago bɛ warisɔmi min na i b'o o sɛbɛn k'a ɲɛsin i tɔgɔ ma nka ale warisɔmi min daminɛ kuru duuru de la bawo ka da ka gariɲɛ yɛrɛ ye 5 de ye ale ye kala 1 terrain 2 kala 1 kala 1 ale ye kuru 5 de ye ale b'a daminɛ 5 de la ka taa i ka se k'a faamuya 5000 50,000 20,000 50,000 50,000 etc 5 ko ale b'a daminɛ o de la ka taa o kuma na i bi sɔrɔ ka di i bi o kɛ ka amu ni di kɛ ka mu i bi ala tanukanw fɔ a la ka ɲini ala fɛ gariya e ye turabu jinɛso de ye wa e nafoloso den de ye ne karisa nan bɛ ka n ka nin nafolo ko in koɲɛ ɲini i fɛ i ka nin nafolo in nɔgɔya ne ye ala kɛra kanu na i ka nin nafolo in i k'a di ne ma ala kɛra kanu na ani ala ka hinɛ kɔnɔ i b'i ka hami fɔ a la o kuma k'a kɛ sɛbɛnden manganin dɔ ye k'a bila i ka pɔtɔrɔfiye kɔnɔ ɔ n'o o falila min na inshallah o ye ala nɔ ye an bɛ an kanubaa bɛɛ fo n b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadu sabiqul kaliki nuruhu muhammadu rasulullah wa rahmatul alamin zuhuruhu la ilaha illallah subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.